colonel Assimi Goïta ale bɔra ka yira ka fɔ ko 22 fêti o kɔni baaraw kɔni jɔra. Tombouctou mara la a yirala ka fɔ ko finitigiw ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la min ye banbagatigi ani kɔ ye k'u sera k'o neutraliser. Sirabaga kasara hukumu kɔnɔna la min ye ministre des transports ye ale kɔni y'a yira ka fɔ ko taama mobiliw ko olu kɔni tɛna boli su fɛ tuguni. Ɲɛnaminifɛn kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la a yirala ka fɔ min ye Sikaso premier arrondissement maaw ye ko olu bolo kari maa dɔ kɔni kan. Yuruguyurugu kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ min ye Kalabankɔrɔ sous-préfet kɔrɔ ye ko ale kɔni bɛ mandat de dépôt kɔni na. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye lakanabaliya ye. Kunu conseil des ministres kɔni kɔnɔna la jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye degré bɔ degré min kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko min ye 22 septembre ye n'o ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɔni san ɲɛnajɛw ye ni ɲinata kɔni tun bɛ ka kɛ a 63nan kɔni ye ko o fêtiw kɔni bɔra a ma. Ayiwa min ye colonel Assimi Goïta kɔni ka nin communiqué ye communiqué in kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko ka kɔni lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin wagati in na ni Mali yɛrɛ ye tile 3 den kɔni kɛ o hukumu kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko baara minnu kun bolodalen don ka 22 septembre kɔni kɔnɔ ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ suspend ko fo ka taa fɔ basigi ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko nin communiqué in kɔnɔna la ale nisɔngoyalen bɛ ka nin kuma ninnu fɔ sabula maliyɛnw u kɔni ni u ka yɛrɛmahɔrɔnya fɛti kɔni kun kan kan nka ko ka kan ni jamana yɛrɛ kɔni la ala ye an bɛ wagati min na bi ko min ye 22 septembre kɔni fɛti ye ko o kɔni bɛ suspend. Hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la kibaruya telima dɔ sera ma ka yira ka fɔ ko bi sɔgɔmada in na septembre kalo tile 14 kɔnɔna la ko Tombouctou kɛrɛnkɛrɛnna min ye a pankuru jigiyɔrɔ fanfɛla ye ko min ye banbagatiw ye ko u ye tir obis dɔ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko nka ko tiɲɛni kɔni ma kɛ an bɛ wagati min na bi nka u y'a yira ka fɔ ko évacuation kɔni bɛ sen na wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na min ye an ka finitigiw ye olu kɔni wulilen don k'u kun ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen kɔni kan ni min bɔra la an b'o fɔ a ye an ka kibaruya nataw kɔni na. Kibaruya filanan hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la an b'a kun ɲɛsin Bɛri ani Tombouctou kɔni kan a yirala ka fɔ ko finitigiw ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la k'u ye banbagati 10 ani kɔ kɔni neutraliser. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu y'a yirana ka fɔ l'état-major général des armées k'olu ye sɛbɛnbɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko kunu septembre kalo tile 13 kɔnɔna la ko an ka finitigiw ye baara dɔw kɔni boloda baara minnu n'u y'a kɛ n'u ka sanfɛ pankulu kɔni ye o baara ninnu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko min ye banbagati jɛkulu ye ko olu kɔni tun bɛ labɛnna Tombouctou fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bɛri ko k'u kun ɲɛsin an ka finitigiw kɔni kan. Ayiwa ko hukumu kɔnɔna la ko nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni Bɛri yɛrɛ bɛ kilomɛtiri 30 ale ni sɛki kɔni bɔ ko jateminɛw y'a yira ka fɔ ko banbagatiw tun bɛ mobili ani moto caman kɔni na o senfɛ min ye an ka finitigiw ye ko olu kɔni ye farapu kɔni kɛ o farapu ninnu senfɛ kɛrɛnkɛrɛnna Alimustara côté la a yirala ka fɔ ko min ye banbagati groupe dɔ ye ko olu kɔni ka mobili 3 kɔni bɛ yen nɔ ko ni farapu in kɛra sababu ye k'o tiɲɛ wa min ye banbagati 10 ani kɔ ye k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni neutraliser la min ye an ka finitigiw ye u y'a yira ka fɔ ko hali bi olu kɔni bɛ baara bɛɛ lajɛlen na walasa min ye ni banbagati ninnu u ka taa ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔni na wa u y'a yira ka fɔ ko n'u bɛ ka ni banbagati wale ninnu de kɛ ka olu kɔni la décourager walasa u kana na Mali kan kɔni minɛ ko u kɔni ma kuma o la fo olu kɔni bɛ nin baara ninnu kɛ fo ka se a dan ma wa olu kalikan ye ko ka min ye jamana kɔnɔdenw ye k'u lakana an'u bolofɛn ko olu b'o baara in kɔni kɛ. Ayiwa u y'a yira ka fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ko olu kɔni bɛ lakɔlɔsi kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka finitigiw ka pankulu bɛ nin yɔrɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen la walasa ka lakana la sabati. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan an b'a kun ɲɛsin Sikaso mara kan a yira ka fɔ ko Sikaso premier arrondissement maaw k'olu ye boloda cɛ dɔ kɔni kan ko min ye ɲɛnaminifɛn ye ko o biriki 12 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɔra a kun. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirana ka fɔ ko min ye Sikaso premier arrondissement cɛ dɔw ye ko olu ka baara dɔw kɔni hukumu kɔnɔna la olu ye bolokari cɛ dɔ kɔni kan cɛ min don ni siganama don ka yira ka fɔ ko trafiquant de drogue kɔni don ni an b'a fɔ an ka kan na ɲɛnaminifɛn kɔni feereba. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko nin wale in kɔni kɛra min ye septembre kalo tile 9 ye ko nin ye cɛ dɔ ye ale kɔni kun bɛ ka bɔ Burukina ko k'u kun ɲɛsin Mali kɔni kan ka ayiwa ko tuma min na ale kɔni sera Sikaso finitigilakaw ma ko ale kɔni y'a lajɛ ka fɔ ko a bɛ boli sabula ko a kun bɛ moto taxi de kɔni na ala ni finitigilakaw kɔni ka min ye u ka cɛsiri an'u ka kodɔn o kɔnɔna la u sera ka nin maa kofɔlen kɔnɔna jɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda ale kan sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko min ye chèvre indien 12 briques ko o de bɔra nin maa kofɔlen kɔni kun an bɛ wagati min na bi nin maa kofɔlen ale kɔni bɛ finitigilakaw kɔni ka bolo kɔni kan yuruguyurugu kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la a yirala ka fɔ min ye Kalabankɔrɔ kɔni sous-préfet kɔrɔ ni ale tɔgɔ ye Dake ko ale kɔni bɛ mandat de dépôt kɔni na ayiwa kibaruya min sera ma koɲa la olu y'a yirana ka fɔ ko nin maa kofɔlen ni ale tɔgɔ ye Dake Keita ye ale kun ye sous-préfet kɔrɔ ye Kalabankɔrɔ no ale bɛ Kati yɛrɛ mara fɛ n'o bɛɛ lajɛlen bɛ Kulukoro région fɛ ayiwa yirala ka fɔ ko ale minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye min ye
affaire de la zone aéroportière n'o ye pankulu jigiyɔrɔ lamini kɔni dugukolo ko ye ko ale nɔ bɛ o dugukolo ko ɲɛnamini kɔni na. Ayiwa kabini wagati jan min ye aéroport kɔni ale n'a lamini ye o dugukolo ko kɔni kuma cɛlen don an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la ko min ye aéroport dugukolo ko ye aéroport kɛrɛnkɛrɛnna pankuru jigiyɔrɔ ale n'a lamini ko sariya dɔw kun sigilen don sen kan sariya mun kɔnɔna la ko dugukolo hakɛ dɔ dira aéroport mɔgɔw kɔni ma ka yira k'a fɔ ko so tɛ jɔ o yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na nka an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko quartier damadɔ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ bɛ ni aéroport kɛrɛfɛla kɔni ko fɔ ko maaw kɛlen don k'u ka so jɔ ye baara dɔw kɛra a ko kan ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ o de ye k'a fɔ maa minnu kun sigilen bɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na u taara maa caman kɔni ka so ci ayiwa a yirala k'a fɔ ko kabini san 2000 ale ni 99 kɔnɔna la sariya bolo dɔ kɔni sigira o sariya bolo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min ye hectare 7,000 ani kɔ ye ko o hectare ko o bɛ di aéroport maaw kɔni ma ko baara tɛ ko o kɔnɔna la o hectare 7,000 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min ye hectare 5,000 ani a kunnafɛn ye ko o bɛ kɛ min ye piste décollage ale ni atterrissage ye n'o ye k'a fɔ avion bɛ wuli yɔrɔ min ani a bɛ jigin yɔrɔ min ko maga tɛ ko o la nka jateminɛw y'a yirala k'a fɔ ko min ye dugukolo ye ko olu 3,000 ko o dilen don maaw ma nka a ma kɛ ni sariya kɔnɔna ye o kun kɔnɔna la ko nin yɔrɔ kɔfɔlen bɛ kin minnu kɔfɔ Bamakɔ Falajɛ extension Ɲamakɔrɔ Jalobugu Sirakɔrɔ Guana ale ni Kurale ko olu yɔrɔ de ko don ayiwa a yirala k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen ye ni ale tɔgɔ ye Dala Keyita ye ko ale kɔni nɔ bɛ dugukolo ɲagami na ni affaire in kɔni na o sen fɛ k'ale kɔni bilara mandat de dépôt kɔni na nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔr'o la an n'o dɔw kulo kan an ka don nata kibaruyaw la kibaruya kuncɛla an ma kunɲafi min ye Siraba kasara ye ministre min sigilen bɛ taama mobili ko kɔni okumu na ale kɔni ye sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ min ye taama mobilibaw ye ko olu kɔni bolili kɔni bɛna nɔgɔya su fɛ ayiwa kibaruya mun sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko ka kɔni Siraba kasara mun bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni wagati kunkurun na Siraba kasara mun kɛra ko a kɔlɔlɔ bonyara kosɛbɛ sabula maa ni bɔta kɔni cayara a ko la ko laban min yɛrɛ kɛra n'o kɛra Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Tour d'Afrique la k'o kɛra kasaraba ye okumu kɔnɔna la min ye ministre des transports ye olu kɔni ye sariya dɔw kɔni sigi sen kan ko bɛɛ lajɛlen k'o matarafa wa kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye taama mobili ye ko k'a daminɛ sufɛla la minuit fo ka taa bila 5 heures du matin la ko olu kɔni tɛna boli wa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ni heure kofɔlen kɔni na ni taama mobili ninnu si tɛna jɔ an ka gitɔrɔnda ninnu na tuguni o hukumu kɔnɔna la ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ma ni sariya in kɔni bato ko ɲangini bere kɔni talen don ka da u kama sabula min ye ministre yɛrɛ ka sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2019 la fo bi Siraba kasara min kɛra ko dan kɔni t'a la wa ko maa caman bɛ yen nɔ u bɔnɛlen ninnu na ka sababu kɛ Siraba kasara ye ko min ye taama mobilikɛlaw ye ko ni sariya kura min fɔra k'u bɛɛ lajɛlen k'a ta ba la ko sabula baara bɛna kɛ n'o de ye an ka jamana kɔnɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ Siraba kasara kɔni na wa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko ladilikan min don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko min ye Siraba kɔni sariyaw ye ko bɛɛ lajɛlen k'o bato wa min ye mobili bolikojugu ani bolimafɛn wɛrɛw bolikojugu ko k'a dabila an ka jamana kɔnɔ walasa Siraba kasara bɛ se ka nɔgɔya walasa maa caman bɛ yen nɔ u ni bɛ se ka kisi ni Siraba kasara ko in kɔni na cogoya min na ayiwa an balimaw ni de kɔni ye kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan wa an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ani bɛn kɛ an ka jamana kɔnɔna la